kira kama ni ay ne to na ni le mana kuma mbeke akan fa yo o mara bon fa no fo no koy nte fu kan kun fa wala la sago sago ni bena habise kata me hakili munu ni nde mana nyonye mi mana boro al na bo kalama ate du wala nde memiri nya famu ya ngamba nya yini de mbanya yini ni wala sikisa Brian nah wallahi hadi wallahi bana ne yere ka halison doni ni ta fan muso beteni kede abeni Allah taala te muso beteni ke nonte ni ala na kete mbula minante ne yere ka mbule ke ka beche katane ngani ne willa kana kini sigi kana fo ka de adogo fla be wile kunu la sigi ko yira ne la ni yele mesenge muso beto ke bi de nga hal na kero yi mben fe la fo de nge nogo wallahi iduna na bade yaro iduna na balma yaro iduna dude yaro ne brantier wallahi isona o sengele bulu gele e ka nyata ka dota kun ka don ka fo e be furula dole funa boto kana furula e ka so o makolu mara to lata inu ka be sigiro wallahi te malo ka take bang alhamdulillah ne ga ba ayro la adira ni Allah akbar ante ni te ko dire papa on ne tabashi ne yalan ga so nama shuye mo karam goy amra bo fa no to fone wanyala yame si suma mangro suma wete be do ni ke am no karam be li mita o kuma chama shita la o be ya para problème be isi ande misini ngwa kuma nogo asu wa kuma nogo na baba da donuma ni manta hakila abeka tukudma ngamba sene karoge ka ko fese karoge ka mbolo la kese kan na bena tinyama mbatundenku ngana akosomo kasa mbanda nya do ma ufuna te digene la de bala muna manyina ko bango ode na kam edema kuluda tasma mode na kam edema bitaw mari kulubali mode na kam edema kulubali jiko kabo mianga kana segu fanga ke nyame segu ngabura mianga kana atoko ko segu e be bagade o toko dalo kulubali ibu ko ibu ba ala kamu giye sabla ala ne fenki amamu gaire awo fembi ala e bulati ala subhanahu wa ta'ala bulu kulubali ne be yinga dembe bolo dembe ala bolo wa badembe bolo badembe ala bolo wa kurabi bolo kurabi ala bolo wa dogabe ala bolo musobi bolo musobi ala bolo wa abarika ala yi so sinjula ngoti ala bulu kulibali masabu yalo subhanallah oui blana Bashite. Ina lega jobi no. Awo. Ema kwa kile sawa. Awo kile sawa.
nafa alhamdulillah i ka jaabi ni min yirala n na tiɲɛ yɛrɛ la jaabi ni man di i furucɛ nin ala ko k'u ka tiɲɛ yɛrɛ fɔ nin t'i furucɛ ye n t'a dɔn n bɛna f'i ɲɛna cogo o cogo min na i bɛna se k'a fɔ karamɔgɔ bɛ kɛ cogo di sisan i sinamuso i cɛ ka muso fɔlɔ i b'a kalama k'a tɛ susi la tuguni kɔnɔ karamɔgɔ i b'o kalama wa ne t'o kalama bon o de fɔlen filɛ i ye n bɛna min f'i ɲɛna ni min hakili to i cɛ nin na i furucɛ nin a ye i sinamuso bɔ a la cogo min na don dɔ la turu b'i fɛnɛ la Allahu akbar karamɔgɔ a fa sa furu la karamɔgɔ an b'a kɛ cogo di pour que dɔ in ta ka dabila ne kɔni bɛ min f'i ɲɛna yanni i ka dɔnni ta dabila fɔlɔ i ta ɲɛɲini ka ɲɛ fɔlɔ sinon i ta bɛ juguya ni dɔnni ta ye karamɔgɔ cɛ nin t'i cɛ ye dɛ aw ka diɲɛlatigɛ fɛn foyi ma bɛn ɲɔgɔn ma Allahu akbar n'i bɛ fɛn o fɛn kɛ o kɛ sinon nin t'i furucɛ ye n bɛ taa ɲɛfɔ n ba ɲɛna lala ale fana na solution dɔ sɔrɔ a ko la min tun bɛ ne bolo ka f'i ye o ye nin ye n bɛ taa ɲɛfɔ n ba ɲɛna ale bɛ se ka dɔ sɔrɔ mɔgɔ tɛ a dɔn ale bɛ se ka mɔgɔ dɔn min fana bɛ se ka dɔ ɲɛnabɔ a ko la n y'a faamu ala ka a nɔgɔya n bɛna fɔlɔ ne bɛ diɲɛ fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ walasa e ni cɛ nin ka se ka kɔ don ɲɔgɔn na ni muso ɲumanba nin ni dabali banɛ ola kabala k'an dama deli ka ye e bɛ ka banbagatɔ ko e bolo bɛ nɔrɔ o la cogo di tɛ jogo ɲuman ye ka sɔrɔ mɔgɔ man ka banbagatɔ ko f'a ka kɛ mɔgɔ min selen don a da la kosɛbɛ f'a ka kɛ gundo marala ye teri an tun bɛna nin kɛ cogo ye ko damadɔ dɔrɔn de bɛ yen n'a m'olu waleya diyagoya ani su bɛ don ɲɔgɔn fɛ soit a bolo bɛ tigɛ ka a bolo ni su f'a ka tiɲɛ fɔ n fa e dun tɛ tiɲɛ fɔ mɔgɔ dun tɛ tiɲɛ fɔ e ma daba kama e ye mun kɛ i tɛ kasi dabila ka kasi su kunna ne tora koli la ne ye tigɛ kɛ ka bɔgɔ ɲɛfɛ ka nkalon da la ne ye jɛnɛya caman kɛ dɔrɔn ne ɲɛ ma ye n'o fɔ ne tigɛ nɔrɔ la a ye ne tigɛ ne ye nkalon de da la k'a ye jɛnɛya kɛ nkalon de bɛ yala ne tigɛ i yɛrɛ ma nin mɛn k'i y'a su ko mun bɛ t'i se k'o ka diɲɛlatigɛ ko a tɛgɛ in bɛna se ka bila cogo di a tɛgɛ bɛ labila i b'i muɲu ka se sangani ma i kelen k'o ka tiɲɛ fɔ o b'i sigi kasi dabila i ka kuma ka ɲɛ i tɛ kasi dabila i ka kuma ka ɲɛ wa banbagatɔ ka mɔgɔw pereselen ne bɛ ka su ye ko ne tora koli la ne ye tigɛ kɛ ka bɔgɔ ɲɛfɛ k'a fɔ k'a ɲɛna k'a ye jɛnɛya caman kɛ ni nkalon de don ne nkalon de da la n'o kɛ dɔrɔn tigɛ dɔrɔn la a ma se ka boli tuguni ne tun b'a dabɔ nin kama i m'a dabɔ nin kama kɔni o a taara k'i bolo da i ni ala cɛ i welela k'i ka na su ko mun bɛ t'i da so o ka diɲɛlatigɛ kow ma sa a da tɛmɛ ko minnu t'aw ɲɛsirala kan koyi ne teri nin ko bɛna kɛ cogo di
ne kɔni b'a dɔn anw bɛ taa ka bɔ yan i ka tiɲɛ fɔ i kelen i ni ala cɛla la i ka yafa deli ala fɛ tuma dɔw la i bolo na bɔ a la madama n'i m'o kɛ ni kɔnɔna jɛlenya ye i da bila ka kuma fɔ i kuma min t'i ɲɛ sira la a tigi sara fɛnɛ i m'a ka hakɛ lajɛ nin bɔra kullu nafsin zalikatil mauti nin bɔra baara min na sisan i t'a dɔn i bɛ tila k'o to u ka degun kɔnɔ ka nkalon ta ka da u la n kɔni bɛ min f'i ɲɛna kuma dusukun na i ka ala yafa deli dɛ sinon banbagatɔ ka mɔgɔ peresilen don u bɛ t'i ni u den su don ɲɔgɔn fɛ an ka taa ɲɛnama tiɲɛna dɛ tiɲɛna a ye kasi dabila sa a ye kasi dabila Adu masa kanda ne nana ni ye ka di deli Allah subhanahu wa ta'ala mun y'an da o deli la o sɔnɔ an tɛ foyi ala ka jɔnni kɔ an bɔra maa yɔrɔ an tila ka segin maa yɔrɔ i miiri o la sabali tigi nana k'i deli e bɛ deli ni deli de e tɛ deli ni fanga ye sabula i bɔra cɛfarinw de la e bɛnbakɛw u bɛ taa jɔnw de minɛ ka na di ne bɛnbakɛw ma an tɛ jɔnya tile la bi dɛ an tɛ marifa tile la an tɛ kɛlɛ tile la an bɛ jumɛn tile la an bɛ sabali tile la ka se k'a dɔn k'a to yen ka se a la k'a to yen Kulibali ne nana ni ye ɲamakala sira ɲamakala kuma fɔra e bɛnbakɛw ye kunun olu y'a lamɛn a fɔra e faw ye kunun olu y'a lamɛn masa kunu masa kanda n'a fɔra e ɲɛna bi e t'a lamɛn dɛ sabula i bɔra o de la hɔrɔn kulonbilen Kulibali di ko maa bɛna kuru ka kuru b'i jogi dɛ kuru bɛnnen k'e b'i jogi ka ne tɛ e dusu fɛ n'i tɛ dusu fɛ i bɛnbakɛw ye cɛnni min kɛ i bɛ se k'o ɲɔgɔnna kɛmɛ kɛ sabula i bɔra olu de la ne ka cɛfarin si i Kulibali ne diyara n ye Kulibali jeliba isi a diyara n ye ala k'a diya ala ye e ni cɛ ni baraji i b'i danbe sira kan a Kuyate na nba n y'i la kuma mɛn tabali kan diya ye danbe kan b'i da diya ye yɛrɛdɔn kan a b'i da diya ye ne ka hɔrɔnkɛ Kuyate namu Kulibali hadamadenya ka gɛlɛn fo ka dama tɛmɛ o ye tiɲɛ ye nka dɔnbaa de b'a dɔn Kulibali wallahi an fɛ yen mɔgɔ si tɛ se ka fɔ k'i kana furu kɛ o ye tiɲɛ nka furu tɛ k'i kun fɛ o ye tiɲɛ ye Kulibali bɛɛ tɛ mɔgɔ furu ɲɔgɔn ye o ye tiɲɛ ye Kulibali mɔgɔ bɛɛ tɛ furu o ye tiɲɛ ye ne den ne nin ye n y'a ba furu cogo min n b'a dɔn i b'a dɔn Kulibali ne fa yɛrɛ ka nafolo min b'a dɔn ne ka o nafolo t'a la masa kunu masa kanda o ye tiɲɛ ye a y'a fɔ ka n ye kun min na k'a fɔ ko n k'a ba furu a b'ale le kɔnɔ a tɛ ne kɔnɔ ne fana nin furu ka d'ale ma cogo min na a t'ale kɔnɔ a bɛ ne le kɔnɔ Kulibali di ko i bɛ du dɔ se yen nafolo b'u kun se b'u ye nka sima du tɛ i bɛ du dɔ se yan se t'u ye dabari t'u ye nka sima du de don i bɛ so dɔ se yan so dɔ se yan foyi foyi t'u bolo tiɲɛ cɛ u b'u yɛrɛ dɔn i bɛ so dɔ se yan olu bɛ ɲɔgɔn dɔn ladamunen don i b'olu ɲɛ o bɛ ɲɛɲini Kulibali e ka sabali foyi tɛ k'i kun fɛ gansan o ye tiɲɛ ye Kulibali nka ne de ye e deli Kulibali ni sumasi tɔ tora ni ɲɔ tɔ tora dɔɔni an b'a da a bɛ caya o tɛ tiɲɛ ye n'a donna dugu jukɔrɔ a bɛ sɔrɔ ka falen ka caya wallahi n y'a faamuya Kulibali ni malo tɔ tora fitinin an bɛ taa don dugu jukɔrɔ de a bɛ sɔrɔ ka falen ka sɔrɔ ka caya Kulibali ni saɲɔ tɔ tora fitinin an bɛ taa don dugukolo de kɔrɔ a bɛ falen a bɛ sɔrɔ ka caya Kulibali adamaden fana don dugukolo jukɔrɔ a tɛ falen bilen dɛ a ma nɔgɔn Kulibali ne de y'i deli dɛ adamaden bɛ caya dugukolo de sanfɛ a tɛ caya dugukolo duguma dɛ masa kuru ni masa kanda i m'a ye i la kuma mɛn ko kelen de ko kelen na ko bɛnnen don ala kelen de la wallahi o tiɲɛ fila fɔ maa tigɛ hɔrɔn ɲɔgɔn na dɛ masa kuru masa kanda n'a fɔra ko saba ni ma sabali tɛ dunuya jɛ naani ɲɔgɔn naani de bɛ maa kɛ maa ta diɲɛ na dɛ o tiɲɛ ye masa kuru masa kanda duuru dugu bɛɛ n'a dugutigi awɔ hɔrɔn wɔɔrɔw ka ca kankilo man ca i ye hɔrɔn ye kankilitigi ye masa kuru masa kanda wolonfila den wolomuso wolonfila mana bɛn don min na o du tɛ to kɔfɛ a ma nɔgɔn ne ka Kulibali di ko seegin tan ni ka segin dugu de ka di dɛ kɔnɔntɔn ala ma kɔnɔ ka fisa ni maa lama kɔnɔ ye maa dɔ i bɛ ala ma kɔnɔ i tɛ maa ma kɔnɔ na wallahi tan jɔn bɛ n'i taama ɲɔgɔn i ka ɲamakala kɛ bila k'i sɛgɛrɛ n taamana ka n'i sɛgɛrɛ i k'a kɛ ala i k'a kɛ kira i k'a to n ta la i k'i denkɛ mankutu n'o ye zɛli furusa ma ɲi ala yɛrɛ subahana wa taala k'ale ye fɛn kelen min da diɲɛ kɔnɔ n'a man d'a ye tuguni k'a da ka sɔrɔ a man d'a ye o ye furusa de ye i m'a ye
diɲɛ kɔrɔ juru min ka jugu o ye nkalon de ye o nkalon bɛ se ka tigɛ ka fɛn kelen bila ko foyi t'a la ko juru t'a la o ye furu de ye masa furu ma se kan da sijɛ tɛ kɔrɔ ye ni sijɛ tun ye kɔrɔ ye saga n'a ta nana wallahi hakili de ye kɔrɔ ye n seri ma n y'a dɔn i ye hakilitigi de ye n seri ma i y'a dɔn i ye dabɛtigi sabula i bɔra o de la i miiri Mamadi Kulibali la kalata kɛra ko siɲɛ 3 de o bɛna ta a y'a ta juguya kɛra ko maa ka fanga bali i miiri bɔkolo la i miiri sigicogo la di kɔ ne y'i deli dɛ ne y'i ka ɲamakala de se foyi tɛ ɲɛ n da in kɔ ne y'i deli wa maa dɔn n nana hɔrɔnya kan ɲamakala kan fɛ i b'a mɛn i ye hɔrɔn de sanu bɛ yira a dɔn maa de la Kuyate nin diyara n ye tabarikala ala k'a jala ye de manden sigi kan dɔ ye nin de ni ngaraw dɛsɛra ka fɛn fɛn dilan manden ngara nani mana dɛsɛ ka fɛn min da numu ma dilan jeli ma dilan garange ma dilan funɛ ma dilan ayi dugu sigi kan tɛ manden na o kɔ ɲamɔgɔ n'i y'a fɔra ko i fana banfɛlɛlɛ mɔgɔ i tɛ sɔn mɔgɔ si bolo i banni le pete kelen ka taa i tɛ sɔn mɔgɔ t'i bolo mɔgɔ man ka sigi o kɛrɛfɛ dɛ o man ka mɔgɔ mara ne bɔra Buton Kulibali min na o sɔnna o ne bɛ se ka ban tabarikala ni kɛ o ye ni n'a ma ɲɛ e le nana e ni danbe le nana ka bɔ i ka so ka na ne ka so ka na ne deli ka fɔ ka sɔn hakaja hali n buramusonin 2 min nana ka na a nana i ɲɔnkirin ka na kasi mun b'a na u kasi min kɛra n y'a jateminɛ k'a fɔ ko cɛla furu ka d'u ye n y'a jateminɛ fɛrɛtɛ tɛ kan sigi n denkɛ mana sigi min bɛ n fɛ n'o fɔ a ye nka e fana i nana min fɔla n ye nin ye i ye n mɔkɛ ka kan fɔ n ye i ye n fa ka kan fɔ n ye ka n yɛrɛ ka kan fɔ n ye cɛya ye kan 3 pe de ye ni y'ale kira sɔnna ma i tɛ malo nin kɔrɔ a mana bɔ fɛ an n'o fɔ ɲɔgɔn ɲɛna a diyara n ye kunu Kulibali a diyara n ye bi Kulibali a diyara n ye sini Kulibali a diyara n ye n'i nana ɲamakala kan fɔ n'i sera k'a minɛ ka tila ka baara kɛ n'o ye Kulibali i ni ce i bara wallahi a bɛ m'a yɛrɛ la dɛ i y'a y'u bɛnbakɛw de la sabula olu sɔnna a ma n'i b'a yɛrɛ e bɛ k'i sen da olu sen da n'o ye la Kulibali ni maa caman kun y'a kɛ e ta ye an bɛ yɔrɔ min na bi an tɛ se dabetigi diyara n ye kojugu ja kɔni man kan n'a ma k'i ma baasi ye i ka ɲamakala kɛ bɛ sira ɲini ni y'ale kira sɔnna ma a diyara n ye n bɛ sira d'i ma i bɛ mankan mɛn Kulibali masa Masakara Kulibali yɛrɛ kun tɛ nka i bɛna mankan mɛn Kulibali Diko a diyara n ye k'an b'o fɔ han Kulibali jɔnni ka ye ne Kulibali kɛ de ka ye sanbili masa duguli masa sebe masa le e na jida ka foto ka tasuma da ka bɔgɔ da y'o ni hebo mo sulo fe masa tara sanbili masa duguli masa yi do na karfona kan ga yɛrɛ dɛmɛ na ye mi karfona ne la ne Kulibali kɛla dɛ wole turabu masa bɛ yan min tɛ bɛ yan bolo filan ko turabu masa bɛɛ lajɛlen ye sanbili masa duguli masa wole ka tara kɔnɔ ne Kulibali le ville ne nana kara ko mana n denkɛ le la dugu kana lajɛ an nana ɲɔgɔn ye la ko kɔnɔ n b'a fɛ kana lajɛ n nana don so kɔnɔ n nana ko dɔ sɔrɔ a ye n kɔnɔ fili fo ka dama tɛmɛ n ye mun sɔrɔ so kɔnɔ n ye muso 3 le sɔrɔ so kɔnɔ ne ye muso min di n denkɛ ma ani muso 2 ko fara ko kɛra 3 a ma bɛn ma hali dɔɔni n y'a ɲini n denkɛ a ka musonin bila a k'u bila bi a k'u bila sini musonin nana n'o ye Masu ani Asu ye u nana sen minɛ sanbili masa duguli masa ele nana furu da dɛ ka furu barika n ko n tɛ layidu to a yɛrɛ nka n b'a lajɛ dɔnniyani min bɛ ne na wele turabu masa tala ele turabu ni a dɔnniya kɛ ne na n b'a fɛ ka lajɛ sisan furu ni a ka di bi a ka di sini kulu a to yen ninu to i denkɛ kun hɛrɛ b'a rɔ sankɔrɔta b'a rɔ jigifa b'a rɔ laban b'a la kuma dimi fansi t'a la hɛrɛ ni baden le don turabu e k'u yira ne la a man di dɛ a bi man di a sini man di ko mana kɛ turabu k'u yira ne la n y'a ka i da kalakale
muran sumana o jele o woro fila taliki fila taliki fila Badra Aliou fila Alba Kele Lasana Kele Adama Kele Olasa ko nara sigi Musa sigi Musa bra sigi ka almankusi sigi ka nungoro sigi ka bamana ka meleju sigi onara almankusi di nena kana lomarade lomara almankusi olbana muru ansmanadi alhamdulillah ya rabbil alamin ni fomu yarasa min bara yira na ni muso fula kalka tuyi ka tu cheku muru ansmana na yira muru ansmana kene kan dendi fonyo dendi turabu so kene kan den woledu turabu den dimamba nelan kila sonama ne ba fonde aka muso fulani to abolo saraka min kana kanga bombo fay bala muru ansumana la ko ka suman nga bu turabu den dimamba nyemi ole fulani nelan kila sonama ni ala genu manke sen ka ton kata mbem fela fonde nga be yoro mino bibi na dusuma ka salim baye nga tiachala ankara nyogon negen furuni kadi wala de flafla di alama ka nyerebe nda ni ala sini nyuma ke anu nyafo mo ala alhamdulillah rabbil alamin ne ko to ko noy ni ko man no gombe de o ka waka fenge nante ngon ngana korto ba ku mai ka kene so mo bedi ko tan se aba e ko bedi aba de ka kene aba ko so mi sengere al man se su ambramo su dara su wala sabal dia wallahi jinu buka ja ko mi men nyala doni we fengane ko ma fu nyala ka ngombe ko do jatemina do re ka baratro dimbulo nyolu ke ka ko naje re so bala ka jatemina e ko ni akola je nyala je kata fori nde neti negen ne mini ye negen wo ye le kan yere negen ega kene somo bedi aba o shiradi ala ga le heracha ala ga mantoro do ala ga ngi gere ma ala ga la bangu ndama ha ala ga men toni na kan ala kan son tumala ala kan fo fo sa tuma se lomi ka jigi ma fa ala kan dubla du kono ha ni deranye aba ga kene somo bedi aba shiradi ala ga le heracha ala ga mantoro do ala ga ngi gere ma ala ga la bangu ndama an cheni baraje ayam bunya ala ka bunya aba ga kana ko tana site awa ala ka tle hera cha ha ala ka mantoro do ala ka ngi sigere ma ala ka la banko nyuma dam aga dem sen ga sago ala ka na hera su tamme ala ka do dagale ka bo dagale ala ka na do ko rabadani ala ka dum ba fasai ka jigima fa ka fa don bodo ka mbela jenu fe ka la banko nyuma dam ala ka tan si yoro ka nyana fi blana ya me ko ke wili kata iko ka ko ke magusi ko go ma wili odo ko ke tale ishino go mano londe ko muso wili katana jibo ko muso wili katana jibo ko muso ma wili ko muso tale ishino go mano lo sure e be me nyala de amba fole ma ko la kini to siro ka nyala fi blala
ala ka lalu jide ha adiranya ama adiranya amina ya rabbi amin aba ne ba fa tabi ne ba fa ta aje bunya ai wallahi an ganara mina na nun ka ku manogon o ma ku manogon e be kan wele ko wele ne wele ko sabana de flen ni ko kalibi ko ne mana ambe donc ni sego ko kacha na fura ka ko jamana kun ko le dilama kan ko nyanyini ambe se ka bo wala tugo mina kan ko nyanyini an ka donc na ka sego la ya ta mana na ko yi ambe to la malo fambe tla wakati mina ko tla ne be ngo ke boy nya la ne ko mina na siya kana sugele minke nye ko famo nye ku ye na ngala sonama antenya nyongo algal jidi ha alaka sabari dawma alaka munyu dawma alaka do dagale ka bo dagale alaka nganya ku nyona fule be mbram so de mbram so nya la alaka nya ka dama dron amina ya rabbi amin anga na fama ni nan grasa na la kana sama teke bakiti tiki deranya ni kata ka nya ni dia imai ni deranya bikudu ni demna ba ida ko mi nya fi ko mi ke ay gundo ne tunya ye chugo mina ne tun dusu bora kone nga mbiramuso fulani tabolo ani jilbala kuma ne ya jate mina mogo kana ke banfelele mogo de doni yani min benna nyo fana la je soufe ka jate mina kosobe i muso sabane be kan muso furutaw de do nga bala de a folo i muso ncini ni donin kela do ba no fe oloja ni do de ni mi balan koni o be son ka nyangami do isinkoro ibi yere korosi kosobe mbana kunin do mbana fra do dima iba kejila ibi salji tanai ini ko mbramuso komi chugo mina bi ne fana chugo mina bi ye che ne che ni ko tambra ni nyonte kwa ina ni salji tawla ni murkeni ndara la muri yala chuko nako kafo kabe kota kanyasi mbramuso ma aiwa mimi na boro ena bo akala ne fana na bo akala ma afleni alele fle kani tulungen na de ni mi fleni ni bise ka mugo tension halna kara ni de min kira chemai wala ma ni de min kira musumai abisi do bise ka doma abisi ka doma chugo me obenya funyala ode fleni bi janto ko kosobe aflanandu muso flani ne ya fese ka abedolo kan e dolo ne rebo don korole nga dolo min bula aneka dolo be ana odolo bitani woni nga be ke munyu bagaye ni che ni be muso ni nyonte ate foka foki tele u ni nyonte ate fode bana ni ya foka ay tele muso ni nyonte o koro ka foki ya yi atele ninte muso ni be mina ko mi de yuye muso ni be mina ko mi koro yuye muso ni be mina ko mi dogo yuye muso ni be mina ko mi sigo nyon ye ni muso ni be mina ko mi balma yuye ni muso ni be mina ko mi bade yuye ni yo kese nu bebe tak muso doni ke dole denye ni nuye de ne ba furu kana chogo mi ke soro ifura ni furu kana na ide yete ka do soro de iku dambe sigide
ni koni manya isona kuta imiri fa abe furu kono ba abe furu le kono bade abe furu le kono balma abe furu le kono du abe furu le kono kabila abe furu le kono siginyoya abe furu le kono bana ni furu te ni cité no na la lirikane do ko fiye ki blasira ka ban fana ki fo ne la nkira sonama hanni ba fe ka nananta sini o ki bla ko fonye wala bi denw na tabolo a manogo amano ne otmala ne be sira nyini mbisi ka minke doro ka douke ala ka luni jidi ala ka luni sangorota ala ka karama ala ka ne dalubla du kono aka jigi ma fa ala ka la banku nyuma dawma ha ala ka jugulu malaye kala kene la sabati kala wanga ka to amade ka dimi boyro fasay ka furuni farga kala wanga ka to ama ala ka fa don bodo kan fe kanila kana kudai otman ne be sira nyini mgo buka kan sigi kan kono ote amina ira ba mi ya ndefati yini ka kan funa koy ila ka kan ano de ila fam yela abela ibi jato du jamana ko mgo chama ito dimane be ito dimane be dugunna ya chala kabla cité bebe ka ito dimafo ni mɔgɔ albe sandan dɔ la ko sama sogo diyara cogo cogo k'i hakili to i bala na daga ko so o tɛ dɔ wɛrɛ ye n'i bɛ tunga fɛ i wolola dugu min na i fa ni ba bɛ dugu min na kana ɲinɛ o kɔ hakɛ to bɛ nin kan awa ala k'an to ɲɔgɔn ye awa n'a fɔ nin kɔni ma ɲinɛ fɛn kɔ dɛ ha ten an b'a kɛ ten de ne an ma ɲinɛ fɛn kɔ minɛ ay manya fango asu atla ala boga fenale minan gele araw de mani na ta toire wallahi abetene amina ya rabbi amina ya rabbi on anelan kala sura malna me ha amina ya rabbi aha an fa yale mana goda oga fere ni nana ya wakati bi so ko boli video ngata wulu amana go Assalamu alaikum la famille ayiwa donc awa série musoya jogo acteur do Zaidu 15 Kulibali ani Kara Design alhamdulillah assalamu alaikum kan baga bela jeli amo fu dante fulimina kada o ke yoro ana o ke wakati kan alhamdulillah mabo bashila aka musoya jogo film kan nala mabashi ka bina soro dogo kun kono chien fla samedi ale ni mardi ni to dungana na be fuma ko tarata ale ni sibiri kan mago an climat bonauta e jibena temesera do ni ame ki nyoko gongo durulate itoron fla de be duguma na be feka ko ferifen la kodon aka bara yoro ana aka bara ke yoro kulu la kodon abese ka woleli ke ni numéro ina aka publicité na passer anga jaw korolana film damne de kadiyo film labane kadiyo na woleli ke ana famia de basoro ni film ko nana film yi la delikane ka la se ambalma islamé bela jelema an ko ni na nga demseni don tawdo awdi ko intigi bara meke awdi kama alhamdulillah suma alhamdulillah assalamu alaikum alaikum salam merci beaucoup ouais